yado arabu ba fale ma ko fulu sudani alfulu sudani arabu kambe ciga wule odela ko yala ciga ka jaka ko ni ya kishe bo jaka be bo odela wa ube ana fara ibe jaka bo odela jamana ute kelenya na ya soro jamana mi wulu kala da yede ube ciga gosi ka kishe bo ka kishe de mara eba bilade ni ka ciga gosi ka kishe bo iba jakabo ola iba jakabo kisela ni ya kishe bo me jamana mu kuma an ka jamana ciga ni afara de be mara an ta kishe bo foni mako sera mi maibo woro ka kishe bo ne an ba ani afara de mara o be jamana mununa comme maluna nyogona ana fara na sera saw keme saba iba jakabo ana fara na sera saw keme saba iba jakabo do ba foko ewa ibe jatemina ko ewa saw keme woro do ba fo ay ko ika jatemina lawde wala ninchiga min fule ni nyew donc ninchiga nyana chogomi asaw hakke juman na fara ni ya woro na woro be se saw keme saba ma konu yo hakke fo uyere ko jakabo tan ni si sahalente Abdulaziz Bombaji ni nkarani na nuru ala darb ko fulu sudani ndo de ya nyininka ko fulu sudani a jakka be bo chogodi akwa ni seneke feun tobe kelenye ciide ni hakke min fo na sero ma ni seneke feun tobe de kelenye saw keme saba na sera oma saw kononto tanna e jakkai ako yibode bo ani seneke feun tobe kelenye ni sabe chogola saw keme saba inde dro ana fara na sera saw keme saba ma kononto tanna e jakkai nimba awasuma boro de la fana asera kaus saw keme saba ma boro kononto tanna ke jakkai boro kononto be tanna ke jakkai donc kuma sahale ninde mi nyetiga ani seneke feun tobe de kelenye na sera saw keme saba ma de jakkabala bo kodoko o jaka bonda kele ina e ka seneke feun e ye nyoni kaba de sene iye nyo hakke min soro o te saw keme sababu kaba in fana te saw keme sababu me nu farala nyon ko be saw keme sababu faranyo la nyoni kaba te noni ya kelena nyo dama be se ka faranyo ka kenen nge unni sanyo unni feun o fenye nyode ulu be se ka faranyo ka kanyo ndafa ku jakabo me uni kaba te noni ya la kaba ba damana noni ya de la ni kaba sera ayere sera saw keme saba de jakaba la ni ka kaba mase saw keme saba jakka telefoni yere sarati mimbo ika nyomi fana bo chogode la adama na sera saw keme saba la de jakka bika na mase saw keme saba foni yere sarati mimbo me kaba ni nyote faranyo ko te noni ya kele bo ko ni nyinin kali boral la jine ko ewa mo min be barake ne haramu ye eye juruta bolo ki baka sarobe chogode wote daga ye aka haramu junu baka minni e aka jurude ta kan na folote daga ye hari kafiri de min be barake ne haramu doronte de hari ni mo min ye kafiri de kafira te daga e ka biya ka kan na folo mina ko du wote daga ye ataya tade donc haramun junuba lela de me e yakan na fulu min juruta o sarali wajibi eka parce que hada maden kera to ba soro halala bara do ba bolo yala ye juru min do ela aka halala bara do kan na fulu de rowa o be haramu de to do haramu ne halala nyagambe lo juru do na eto do aka juru sarare ka wajibi de kana baka ka juru sara abe haramu bara min no be alene alache Bon, ko afule kafo muso ka safa folo
safa herama ni fentu nu cheche o yu ka safa labai a folo ewa juguma o ye safa folo bo ko sisa imaju dobe ye rejo soso wula ko ube muso teme mogo nye kala salli ko ube chokodi bo ni imaji munu fule ninye ado be silamiya jugu kafiru munafiqun silamiya jugu de be do la ko sara pour ube silamiya tinya chokome ka silamiya dina tinya ka che juguya hada madu nye koro ka nyagambi mogo bolo kafiru de nodo hakrina jugu tigu de nodo nube mogo sara kuke donc silamiya sariya la hari muso ni adamuna muso abeke alimami de matete munye fuga hawbe bolo muso ni be sallini i nyogona muso ye nawu jama dama be yorola ni muso be ka nyogona muso kalimami safa folo chamanche abe joyende atete me muso unye komi che alimami be teme che unye chokome watoke abe jo safa folo chamanche de la ko la salli o ye hari muso dama janka irejo soso la sisa ubeta ewa cheude ke salli la kamuso bilunye abu la salli a ubebe muso ye mimbari ka yerere jo soso la yoro dola ira be kutuba kala nimbe ye silamiya tinyali de ka ala ka dina de tinya ka silamiya tinya ka juguya ta ka silamiya segere ninye ulu de ani ka tiatri boke ni silamiya dina ka lagosi ka ce juguya ka lagosi hada madu nye koro ka nege bo mogola nimbe ye silamiya dina tinyali de donc odi yato erjo soso nunu nuko hada madenki yere kolosuma mimbe charwula mimbe bowula abete lajeli fenya abete ye fenye abete lameli fenye kanato ka bellaje kanato ka bellame nyuma munum bala drobe ala taka qur'ana ani sunna la faham salafu salih mogo kan nunun de ki ka ye fenye rejo soso anu kallame few me koko toka iyere korosi ki yere tanga kabol lajeli nu o lamelima Kochire sallallahu alaihi wasallam suratu sajada na ya kala juma fajira tumbe sujudu ke ba abe sujudu ke sujudu yoro dedo suratu sajada sujudu yoro dedo juma ni ya salli ni juma ciden tumbe juma be suratu sajada kala rakam fulola hal atala linsan abakara rakam fulanana o ye sunnay sujudu yoro min bala fana ibe sujudi me don ke ba ko nunu na nyugonaw kana duma ka juma udo atoye ka sora wereuta pour mogo kanon fana jate mina ko damana wajibi de do na tara yoro ma yaye alimami mimma ke akana kele uba kana jate ko ye wajibi toye ulu ka salli nasira nunun be ye hikima do de dina kono bo doni ke ba ko na nyugo na kana duma ka juma udo ibe se ka temaka bo sujudu yoro yin fana sunna de do juma udo ibe se ka toye parce que Umar ibn Khattab suratu najmi adellaka kala mimbarika juma dola tuma ma sera sujudu yoro ma jigina ka sujudu ke misiri jama beye sujudu ka nofe juma fulana aye suratu najmi kala fana tuma ma sera sujudu yoro ma seba munu sigilembe misiri kono be ya labbe kata sujudu ma Umar ma sujudu ka temena awa ako jama ma ko ni sujudu yoro munu fulene nye nu ukeran ka sariyaye wajibute ni mogo min y'o sujudu ke ye sunna ke ye baraji ke mais ni mogo min mutamena ima sujudu ke fentika donc faut qu'on a la table en voilà là on a la main on va faire pour mener nous sommes les autres donc il doit être là on va aller on va voir avec bo ni nyammi nyininka ko ulu tumbe munan kumande bitigi do golo ko mara sawnde do ko ube minan di demisenu do de ma ani minan bena ulu be minan sabolo ube wori dama beta ko ja min tumbe cila ulu ni bitigi ce ja be bitigi ka minan sunyade atumbe bitigi ka minan sunyade ja kana fere uluma ulu tado fo aminana fama ufe
aminale faamaw fe uya yira ko minan sunyana nunum bolonna na fere wuluma ku kasara ko ulu ye minanti ka minan sara ko ulu jurube ulu tumbeta minan tumbeta bitigitigi min fe ulu ka jurubo de la ubu ka jurube petinin de la min tumbena wali minan fere wuluma u ka jurube petinin de la u ka juru inde min tumbe aw nambara ka galontige ka wali mina sunya kana feraw made aw ka jurubo o de la o de be aw ka juru sara bo ko do ko lu ka juma misiri ko ba ke ka jobolo de sara u be se ka jaka kalawa yala ntaro utigute deresu la dewa ute siti kono dewa kutuba ukera ninka nyininkali jabu ukera ka afora deresu la jaka do yorote misiriye au desera choko jaka do yorote misiriye do yoro shegi de fora jaka la obe suratu tauba kono jaka be do yoro de la misiri tu kono ama sabati yoro shiko chiren de la ka jaka ke ka misiri jo seba ute tabina ute jaka do yorote misiriye aw bolo desera chogo misiri be toyre foni ala yen noya ke fa'ilul khair ni hera ke baga munun nana nu sora ka misiri dafa ba dafa aye jakata ka di fanta munu mani dumune tu bolo dumunu te munun bolo balote munun bolo jakka ye ulude tay fantaw ayuka haketa ka duma kana do misiri la do yorote misiri ni mugo ka jakka do misiri la ma jakka bo bon ko mogo ka ɲininkaliw bena ko jamana kanu ye limaniya dɔ ye hadisa min nana ko hibbul watan min al iman hadis mawdu makzub ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadisa min nana ko ki ka wolo dugu ki ka yoro kanu ko ye limaniya ye o ye hadisa ngalonde har kafiri ba ka jamana kanu o be se ka ke mu'miniya ni hadisa ye ngalonde ewon balma hada maden fana silamiya de be ni bi hari ka jamana kanu ibi ka jamana kanu ni silamiya de be fembenya hada maden ka ke silamiya dina kanu bagay sani ki ka ke jamana de nyumaye sani ka ke jamana kanu bagay ke silamiya ka kanu bagay ke silamiya ka de nyumaye foro ni makallaje dugu jumambe makabo ummul qura ala yere ko dugu jiya dugu be baye makade ala yere ya awole ummul qura akawsa jiya dugu be me tuma mi sebo mu ka dina soroye uma toya uye makka bila kata hijra ke kata madina kam makka toye ku muso toye ku donte ku nafolo toye kam makka toye chire nyere hijra ke kaboye mun ko so utara ka dina de nofe balmo dina de be jamana konye hada madin ka dina islamiya o de be jamana konye ni bi ka jamana kanu na ka islamiya ne be ken ka jamana kanu ba mbin ka ke jamana defa ba islamiya min ba kono mba kanu ne ka islamiya de mba defa na ka islamiya de ninde ngani anyumai me ni ko faso de nyuma ni jamana de nyuma isara ima sa islamiya defali kama ima sa islamiya kanu kama kon ka wolo dugu don ka jamana do isara te isara fu hada made dina de be fembe nyen donc ko ala ko qur'ana kono qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum kata yalla ba ala mo fo komi wakati ta nyogona bo ala kunna ya surawu faw adun aw balimon aw muso aw ka kabilaw aka sanni fere aka jago ayaka so mununjo nunu de kada uye kateme alaka ni jihadu kateme alaka kateme ciden kani jihadu alaka sirla aye shigi kani alama kono donc mbaluma hada madon ka hakili so wakati be ambe nim fana mi haranka jamana kono faso de nyuma yade jamana de nyuma yade koto ketuba ube kalaka tawhidi te fo moye sunna te fo moye sarfu ka tabolo te fo moye uti islamiya ka kanudo mo dusukun kono ka islamiya de meli kanudo mo dusukun kono ka sariya kanudo mo dusukun kono ko nim faso de nyuma ya ni eyi ka faso
ni hada madanya ka faso kanu dina ta kono silamiya nyuman ta kono obe munya ote foinya ima ambe min fo amma fo mo kana ka jamana kanu de amma fo mo kana ka idugu kanu me jamana kanu silamiya de kama akanu ni silamiya de ni silamiya koni tala nyuman tala doro iya kanu fu ma dugu site jamana site min kausa makai me seba ya toye cide nyere ya toye utara madina ukadina kama maka toye hari maka da yelelen ko fe ka ke silama dugu ye seba situn ta fa de ka samaka pasika ya toye ala de kama ni mugo minye min toye ala kama de ite sagi katoma odi ato cide nyere ko muhajirina ko muhajirina si ni mako sera makama ika sigili maka ni haju ni darwata kana temetile sabaka seba si mugo mununye hijira ke asima kanu akasa maka uye maka toye ala de kama hara kele silama dugu ya umesagi katama utora madina de donc mbaliman silamiya de be fembenye ni be jamana kanu ni be dugu kanu akanu ni silamiya ni silamiya nyuman tala silamiya tala ni yo kanu iye fen kanu yere min manka kanu ala ko ikashige kale makono na akanya maryam min nani ma ubi soroye ala kan kisi kantanga bo ko do ko bange joli muso do ko bange joli na ajora haidu na jora salli wakati munu kanka salli ani salli wakati nunu faranfansha amma dala wakati bo ambe min foni fo fajiri salli o wakati badda mina de min fajiri sadiq yado fajiri fulade be ba fo fajirul kajibu ba fo fajirul sadiq alfajiru sadiqu nu o kene cira de ni o yelen bora be sankaba fambe de ta mana ni salatu bora mo munum be fajiri do ni salatu bora fajiri wakati ya damina odela fokata tilebo o be fajiri wakati bo salli fana wakati ya damina ni li cile jora sankaba chamancela na ye sankaba chamance biladro salli fana wakati fana damina na fokati ka sumanki rebo waye salli fana wakati fokati fen suma fen jolen suma aka yerebo wakati mi waye salli fana wakati ni fen suma ya yerebo doni farala ka doro la sara fana wakati daminana la sara ka wakati muqtari wakati sugantile mbetadda sani tile anye ka kari ka sumaya o be wakati muqtari ni darwabe minna ibese ka la sara salli fokata tilebe ni arakan kelen soro lagasara la kasoro tilema be hari arakan ton nuyu salli darura wakati adiri man lagasara dero man adraka rakata min as-sala faqad adraka as-sala donc ni nyel lagasara fana bata ni ewa fen suma ya yere bodoni faralaka lagasara ya ta fokata fen suma ka yere fulabo wakati al-muqtari ni fen in suma temena yere fulala o beye lagasara salli de me darurati ubolo ni darurati la man kan lagasara ya goro kashe o yeruma bo ya lagasara be bapew ni tile binna lagasara wakati bora pew futuru wakati ya damina ni tile binna pew tile be dogora futuru wakati ya damina futuru wakati wi o fana ye kata fo ni tile binna bilema min be tile binfe no be dogora ni be yoro la kurante fo ente be kungo kono na feuna nu obe dogora pew bilema imbe tununa pew futuru wakati banna safo ya damina mogo munum be dugu kono bidon semini yo jate mina ako tile binne ani bilema inka dogo pew eri keleni biliti bisaba ube wakati dola ni wakati ube donyogo na eri keleni militi tani do ode be futuru ni safo che donc nit tile ewa safo wakati fana nit ewa bilema indogora safo wakati ya damina wala fokata sutilanje oye safo wakati muqtara ka wakati sugantile fokata sutilanje safo wakati fana be ba sutilanje me darura tigi boro fokata fajiri la ibe se ka salli
mais a wakati ɲuman da ɲɛ su tilancɛ de safo donc wakati ninnu ye nin de bon muso sisan ni kalobɔ bɛ e la sisan o dɔ n ye dɔnnikɛbaw dɔ ka kuma min fɔ lasara wakati o tɛmɛna fɛn suma y'a yɛrɛ bɔ wakati min a tɛmɛna dɔɔni lagasara sali fana wakati tɛmɛna e la k'i to kalobɔ la sali fana wakati tɛmɛnen lagasara wakati dɔnnen de sisan e sɛnɛyara an ko dɔnnikɛbaw ko sali minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan kelen ŋagati n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn dɔ ka wakati b'i bolo maana a bɛ daga mɔgɔ ye n'i bɛ taama la u bɛ banabagatɔ a bɛ daga ye u bɛ ni sanji ni fɛn bɛɛ a bɛ daga sali dɔw bɛ yen olu ka fara ɲɔgɔn kan futuru ni safo sali fana ni lagasara a bɛ daga mɔgɔ dɔw ye darura dɔ kama min ye lagasara i k'a sama kana fara sali fana kan ni sali fana fara ɲɔgɔn kan darura dɔ bɛ se k'o daga darura dɔ bɛ se ka ladaga ye fana i ka sali fana bila lagasara wagati bɛ sali fana ni lagasara fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ jamu taqdimi wa jamu ta'khiri ni fula bɛɛ bɛ daga daruratigi min ka nɔgɔ i ma daruratigi fana bolo fula la min ka nɔgɔ i ma ka futuru wagati ka safo sali ka fara kan ou bien ka futuru to ye safo wagati ka futuru fara kan ninnu kelen kelen ni daruratigi y'a kɛ a dagari ye bon dɔnnikɛbaw ko nin de la sisan muso tun bɛ kalobɔ la sali fana wagati tɛmɛna ka to e ka joli ma tigɛ mais lansara wagati de i sɛnɛyara i kɔra o ko tellement que ni sali fana bɛ se ka fara lansara la ko sisan ni e sɛnɛyara lansara wagati la ko sali fana ka wagati fana b'i bolo ko sali fana fara kan dɔw ye nin fɔ ko safo fana wagati de ni e sɛnɛyara futuru tɛmɛna k'a to e bɛ joli la mais safo wagati ka joli jɔra i sɛnɛyara pewu i kɔra ko futuru fana ka wagati b'i bolo parce que futuru ni safo bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko i ka futuru fana sali ka safo sali dɔw ye nin fɔ mais an ko Ibn Usaymin rahimahullah ale ko kuma sahalen ye min ye sali wagati min y'a sɔrɔ i ma sɛnɛya hari n'a ni sali wagati wɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan de ale samali t'i kan maana ni mɔgɔ min sɛnɛyara lagasara a ko i bɛ lagasara dɔrɔn de sali a t'i ka ko i ka sali fana fara kan ni mɔgɔ min fana sɛnɛyara safo de a ko i bɛ safo dɔrɔn de sali ni futuru y'a sɔrɔ i ma ko i ma sɛnɛya futuru sali t'i kan a ko mun na a ko ni mɔgɔ min ko futuru sali fana wagati min tɛmɛna a dagara ani lasara ka fara ɲɔgɔn kan o de y'a to an ko a ka sama ka fara kan ni a sɛnɛyara a ko n'a tigi sɛnɛyara futuru fana an b'a fɔ safo ma se dɛ mais a bɛ daga safo ka fara futuru kan est ce que a ko dɔɔni kɛbaga sɔrɔla min y'a fɔ ko a ka safo fana sama ka fara futuru kan wa parce que a wagati ma se a ko est ce que dɔɔni kɛbaga y'o fɔ a ko dɔɔni kɛbaga m'o fɔ a ko sali fana t'a bɔ cogo la a ko o la ni sɛnɛyara sali fana wagati n'a t'i ka lasara sama ka fara kan cogo min parce que lagasara ma se bon a t'i ka fana lagasara fana wagati sali fana tɛmɛna ko i ko sama ka fara kan donc ale ko kuma sahalen ye min ye i sɛnɛyara wagati min na dɔrɔn i b'o de sali wagati min tɛmɛna k'o sali t'i kan subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk nin ye ɲininkali min kɛ ko min ye tiga a jaka i y'a dɔn arabuw b'a fɔ ale ma ko fulu sudani alfulu sudani arabu kan bɛ tiga wele o de la ko yala tiga ka jaka ko n'i y'a kisɛ bɔ jaka bɛ bɔ o de la wa ou bien a n'a fara i bɛ jaka bɔ o de la jaka bɔ o de la jamanaw tɛ kelen ye n'a y'a sɔrɔ jamana min olu ka laada ye de u bɛ tiga gosi k'a kisɛ bɔ k'a kisɛ de mara e b'a bila de n'i ka tiga gosi k'a kisɛ bɔ i b'a jaka bɔ o la i b'a jaka bɔ kisɛ la n'i y'a kisɛ bɔ mais jamana mun komi anw ka jamanaw tiga ni a fara de bɛ mara anw ta kisɛ bɔ fo n'i mako sera min ma i b'o wɔrɔ ka kisɛ bɔ mais anw b'a ani a fara de mara o bɛ jamana minnu na komi maliw n'a ɲɔgɔnnaw a n'a fara n'a sera sawu 300 i b'a jaka bɔ a n'a fara n'a sera sawu 300 de i b'a jaka bɔ dɔw b'a fɔ ko i bɛ jate min na ko sawu 600 dɔw b'a fɔ ayi ko i ka jateminɛlanw de wele nin tiga min filɛ nin ye o
donc nin ciga ɲana cogo min a sawu hakɛ juman n'a fara ni y'a wɔrɔ n'a wɔrɔ bɛ se sawu 300 ma ko n'u y'o hakɛ fɔ u ye dɛ ko jaka bota nin si sahalen tɛ Abdulaziz Bombaji nin kara nin na Nuru ala Darb ko fudu Sudani dɔ de y'a ɲininka ko fudu Sudani a jaka bɛ bɔ cogo di a ko ani sɛnɛkɛfɛnw tɔ bɛ kelen ye ciden ye hakɛ min fɔ n'a sera o ma ni sɛnɛkɛfɛnw tɔ bɛ de kelen ye sawu 300 n'a sera o ma sawu 9 tan na ye jaka ye a ko i b'o de bɔ ani sɛnɛkɛfɛnw tɔ bɛ kelen ye nisa bɛ cogo la sawu 300 in de dɔrɔn a n'a fara n'a sera sawu 300 ma sawu 9 tan na ye jaka ye min ba a wasuma bɔrɔ de la fana a sera sawu 300 ma bɔrɔ 9 tan na kɛ jaka ye bɔrɔ 9 i bɛ tan na kɛ jaka ye donc kuma sahalen ye nin de min ye tiga ani sɛnɛkɛfɛnw tɔ bɛɛ de kelen ye n'a sera sawu 300 ma de jaka b'a la bon ko dɔ ko o jaka bonda kelen in na e ka sɛnɛkɛfɛnw e ye ɲɔ ni kaba de sɛnɛ i ye ɲɔ hakɛ min sɔrɔ o tɛ sawu 300 bɔ kaba in fana tɛ sawu 300 bɔ mais n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ sawu 300 u bɛ fara ɲɔgɔn la ɲɔ ni kaba tɛ nɔniya kelen na ɲɔw dama bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kenengew ni saɲɔw ni fɛn o fɛn ye ɲɔ de olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dafa ku jaka bɔ mais ni kaba tɛ nɔniya la kaba b'a damana nɔniya de la ni kaba sera a yɛrɛ sera sawu 300 de jaka b'a la ni ka kaba ma se sawu 300 jaka t'i la fo ni yɛrɛ sarakati min bɔ i ka ɲɔ min fana b'o cogo de la a dama n'a sera sawu 300 la de jaka b'i kan n'a ma se sawu 300 fo ni yɛrɛ sarakati min bɔ mais kaba ni ɲɔ tɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ nɔniya kelen bon ko ni ɲininkali bɔra Lajinɛ ko ewa mɔgɔ min bɛ baara kɛ ni haramu ye e ye juru t'a bolo k'i ba ka sara o bɛ cogo di o tɛ daga ye a ka haramu junuw b'a kan mais ni e y'a ka juru de ta a ka nafolo tɛ daga ye hari kafiri de min bɛ baara kɛ ni haramu dɔrɔn tɛ dɛ hari ni mɔgɔ min ye kafiri de kafiri a tɛ daga e ka biya kan k'a ka nafolo mina k'o dun o tɛ daga ye a ta y'a ta de donc haramu junuw b'ale la de mais e y'a ka nafolo min juru ta o sarali ye wajibi e kan parce que hadamaden kɛra cogo i b'a sɔrɔ halala baara dɔ b'a bolo yala ye juru min don e la a ka halala baara dɔ ka nafolo de don wa ou bien haramu de e t'o dɔn haramu ni halala ɲagaminen don juru donna e t'o dɔn a ka juru sarali e ka wajibi de i kana ba k'a ka juru sara a bɛ haramu baara min na o bɛ ale ni ala cɛ bon ko a filɛ k'a fɔ musow ka safa fɔlɔ safa hɛrɛma ni fɛn t'u nu cɛ o y'u ka safa laban ye a fɔlɔ a juguma o ye safa fɔlɔ ye bon ko sisan imajiw dɔw bɛ ye réseaux sociaux la ko u bɛ muso tɛmɛ mɔgɔw ɲɛ ka lasali ko o bɛ cogo di bon ni imaji minnu filɛ nin ye a dɔw bɛ silamɛya jugu kafiru munafiqun silamɛyaw jugu de bɛ dɔw la k'u sara pour u bɛ silamɛya tiɲɛ cogo min ka silamɛya diinɛ tiɲɛ ka cɛ juguya hadamadenw ɲɛ kɔrɔ ka ɲagami mɔgɔw bolo kafiru de nɔ don hakilina jugutigiw de nɔ don n'u bɛ mɔgɔw sara k'u kɛ donc silamɛya sariya la hari muso ni a damana muso a bɛ kɛ alimami ye dɛ mais a tɛ tɛmɛ u ɲɛ fuqahaw bɛɛ bolo muso n'i bɛ sali ni i ɲɔgɔnna musow ye n'aw jama dama bɛ yɔrɔ la ni muso bɛɛ ka ɲɔgɔnna musow ka alimami ye safa fɔlɔ camancɛ a bɛ jɔ yen dɛ a tɛ tɛmɛ musow ɲɛ komi cɛ alimami bɛ tɛmɛ cɛw ɲɛ cogo min a t'o kɛ a bɛ jɔ safa fɔlɔ camancɛ de la k'o lasali o ye hari muso dama
janka réseaux sociaux la sisa ubeta ewa cheude ke sallila kamuso bilunye abu la salli a ubebe muso ye mimbari ka yere réseaux sociaux la yoro dola ira be kutuba kala nimbe silamiya cinyali de ka ala ka dina de cinya ka silamiya cinya ka juguyata ka silamiya segere ninye ulu de ani ka ciatir boke ni silamiya dina ka lagosi ka ce juguya ka lagosi hada madu nye koro ka nege bo mogola nimbe silamiya dina cinyali de donc wodi yato erjo soso nunu nuko hada madenki yere kolosuma mimbe charwula mimbe bowula abete lajeli fenya bete ye fenye abete lameli fenye kanato ka bellaje kanato ka bellame nyuma munum bala drobe ala taka alqur'ana ani sunna la faham salafu salih mogo kan nunun de ki ka ye fenye rejo soso anu kallame few me koko toka iyere korosi ki yere tanga kabol lajelinu wala melima Kuchire sallallahu alaihi wasallam suratu sajada na ya kala juma fajira tumbe sujudu ke ba abe sujudu ke sujudu yoro dedo suratu sajada sujudu yoro dedo juma ni ya salli ni juma ciden tumbe juma be suratu sajada kala rakam fulola hal atala al insan abakara rakam fulanana o ye sunnay sujudu yoro min bala fana ibe sujudi me don ke ba ko nunu na nyugonaw kana duma ka juma udo atoye ka sora wereuta pour mogo kanon fana jate mina ko damana wajibi de do na tara yoro ma yaye alimami min make akana kele uba kana jate ko ye wajibi toye uluka salli nasira nunun be ye hikima do de dina kono bo doni ke ba ko na nyugo na kana duma ka juma udo ibe se ka temaka bo sujudu yoro yin fana sunna de do juma udo ibe se ka toye parce que Umar ibn Khattab suratul najmi adellaka kala mimbarika juma dola tuma ma sera sujudu yoro ma jigina ka sujudu ke misiri jama beye sujudu ka nofe juma fulana aye suratul najmi kala fana tuma ma sera sujudu yoro ma seba munu sigilembe misiri kuno be ya labbe kata sujudu ma Umar ma sujudu ka temena awa ako jama ma ko ni sujudu yoro munu fulene nye nu ukeran ka sariyaye wajibute ni mogo min y'o sujudu ke ye sunna ke ye baraji ke mais ni mogo min tɛmɛna i ma sujudu ke fɛn t'i kan donc faut qu'on a ça dans voilà cela qu'on a la on va faire pour mener nous sommes les beaux donc il doit être là on va faire on va faire avec bo ni nyammi nyininka ko ulu tumbe munan kumande bitigi tigi do goro ko mara sawnde do ko ube minandi demisenu do de ma ani minan bena ulu be minan sabolo ube wori dama beta ko ja min tumbe cila ulu ni bitigi ce ja be bitigi ka minan sunyade a tumbe bitigi ka minan sunyade ja kana fere uluma ulu tado fo aminana fama ufe aminale fama ufe uya yira ko minan sunyana nunum bolo nana na fere uluma ku kasara ko ulu ye minantika minan sara ko ulu jurube ulu tumbeta minan tumbeta bitigi min fe ulu ka juru bode la ubu ka juru be petini de la min tumbena wali minan fere uluma u ka juru be petini de la u ka juru inde min tumbe aw nambara ka galontige ka wali minan sunya kana fere aw made aw ka juru bo ode la ode be aw ka juru sara bo ko do ko lo ka juma misiri ko ba ke ka jobolo desara u bese ka jaka kalawa yala ntaro utikute deresu la dewa ute siti kono dewa kutuba ukera ninka nyininkali jabu ukera ka afora deresu la jaka do yorote misiri au desera chogo jaka do yorote misiri do yoro shegi de fora jaka la
o be suratu tauba kono jakka be do o yoro de la misiri tu kono ama sabati yoro siko ciren de la ka jakka ke ka misiri jo seba ute tabina ute tabina ute jakka do yoro te misiri ye aw bolo desra chogo misiri be toyre foni ala yen no yake fa'ilul khair ni hera ke baga munun nana nu sura ka misiri dafa ba dafa aye jakata ka di fanta munu mani dumunu tu bolo dumunu te munun bolo balote munun bolo jakka ye ulude tay fantaw ayuka haketa ka duma kana do misiri la do yoro te misiri ni mugo ka jakka do misiri la ma jakka bo